Kumabaga ye Abdul Narabi ye. Nin wagati in na, an bɛ Laginɛ, Laginɛ dugumakolo kan, n'o ye Kisidugu ye. Kisidugu, an bɛ Laginɛ, an bɛ Kisidugu nin wagati in na. Abdul wulilen don, n nana Kisidugu, an bɛna wagati kɛ ni Ala sɔnna k'an kanubagaw baro. O kɔfɛ tuguni ka tila ka segin kɛ an kanubagaw la nisɔndiya, bari n'i y'a mɛn ko lalabiya, fayida fayida, o de ye lalabiya ye. An bɛna ka na bɔ bi, an bɛna kuma bin min kan, o de ye narakataba ye. Narakataba, ale ye bin de ye, bin min bɛ yen nɔ, a bɛ falen sira sanfɛ. Narakataba bɛ falen sira milieu de la. I bɛ sira dɔ y'a kɛrɛfɛ ka tɛmɛ yan, dɔ fana filɛ a kɛrɛfɛ nin ye ka tɛmɛ. O narakataba min bɛ yen nɔ, n'a bɛ falen sira cɛmancɛ la, e mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ i b'a fɛ Ala ka siri tigɛ ka bɔ i la, siri suguya o suguya n'a b'i la, i tɛ ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ, wali kelen yɛrɛ i bɛ ka Ala deliw kɛ, a dugawu tɛ ka jaabi, wali kelen yɛrɛ e bɛna don ko o ko la, a daminɛ ka di i la, mɛ laban t'a la, i kana fila kɛ. I b'i jija, i bɛ nin bin de ɲini. N'i ye nin bin ɲini k'a sɔrɔ, n'o ye narakataba ye, i b'a ɲini. N'i ye cɛ ye, kuru saba. N'i ye muso ye, kuru naani. I bɛna don daga la. N'i y'a don daga la, finikolon min bɛ yen nɔ, ni a filila sira sanfɛ, bɛɛ tagamana sanfɛ fo ka finikolon nɔgɔ, wali kelen fo ka finikolon in dɛsɛ, i b'o ta ka konko. Hali n'i y'a morceau fitinin sɔrɔ ka dan bolonkɔnden kisa la, i b'a bila daga kɔnɔ. N'i y'a bila daga kɔnɔ, i bɛ yiri in kuru saba, o kila kuru naani. I ye cɛ ye, kuru saba. I ye muso ye, kuru naani. I b'a bila a kan, i b'a tobi, i b'a mɔ. Don o don i b'a tobi k'a ko, a ti min. Balimakɛ, n'i bi don ko la n'a ti laban, n'i ye nin kɛ, n'i donna ko ko la, o ko bɛ laban. Ni siri b'i kan, i tɛ ka fɛn sɔrɔ, n'i ye nin ko, n'a tile naani dafa la, i bɛ fɛn sɔrɔ. Yɛlɛmacogo t'a la. Nin de ye narakataba ye. O kɔfɛ, mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, n'u b'a fɛ ka wusulan dilan u yɛrɛ ɲɛ pour que u ka jago ka se ka diya u la, nin narakataba kelen, i b'a kɛnɛ bɔ, i bɛ taa don kolon kɔnɔ, i b'a susu. N'i y'a don kolon kɔnɔ k'a susu, i b'a ye dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, bololawari yɛrɛ tɛ basigi fiyewu. Dɔw bɛ yen nɔ, bololawari yɛrɛ tɛ basigi. I b'i jija, i bɛ kɔnɔ ɲaga ɲini, i b'a fara a kan, i b'a nɔrɔ kolon kɔnɔ, i b'a susu. N'i y'a susu, barikandi k'a la, parifɛn suguya min ka di i ye k'o k'a la. N balimakɛ, a kɛ Ala kama, Ala kira kama, i k'a fitinin ta, i k'a ka tasuma na. N'i ye wari min sɔrɔ o kɔfɛ, o bɛ sigi. Bari dɔw ka wari basigibaliya tɛ wari cayabaliya ye dɛ. Dɔw ka wari basigibaliya de ye, n'u ye wari sɔrɔ cogo o cogo, kungo bɛ na, wari bɛ taa. N'u ye wari sɔrɔ cogo o cogo, kungo bɛ na. A kɛra kungo juguman ye, a kɛra kungo ɲuman ye, o dɔ kɔni min na, wari bɛ tiɲɛ. N'i ye nin kɛ, i ka wari bɛ to a nɔ na. O de kama Abdul Larabi kumana narakataba kan bi. Ni Ala sɔnna, n bɛ Kisidugu, Laginɛ dugumakolo kɔ kan, ni Ala sɔnna ma.